Sherifla kanubagaw Sherifla flebagaw amba foyana ko awni yantuma aw salamu alaikum amba afoyana kako bisimila anga ni jemuka kene kono mun togo e taga seginte kuma munana anga ma nazaraka na ko sans langue de bois aywa en flene ka nyogon soro nin kari do bayina tuguni amena dun babu do kono nin kene ka ankelele ka wele bla ma nani ma munu ye demseni wa demseni munu joro ka bon anga jamana en kono fananga jena anga dun babu kono ambe tashi blake ka anyeshi anga karamogo ba oni hudu nyemgo ba mu ye Elhaj Buna Nyang mu ala ya ka kalfa minala ambe jega duwawu ke ala ka adawro suma alisa ni jemukan ye tashibla kerenkereni kanyeshi Elhaj Buna Nyang ma o kofe o tashibla kofe anga bima welele mu amina uluka presentation damne ni nkini bolo ye anye wele bla mama mu to ye Ibrahima Kebe ale ye to mu to ko faso kanu au commissaire principal o ya ale aywa ale ya a sembo a koroka c'est faux anga ni studio ba en kono anga ni télévision ba en kono wala sa ki idado anga bi jamuka en kono mun to ko taka seninte kuma muna Ibrahima Kebe ini yantuma amba yira ina kuma ika kene ko sobe ambe ala tando ambi il faut dante foli muna ka ngani weleli njabi ayra ba fo welella e bisimila kene kono saha o bolen kofe ameta anuman fe anye wele bla anga mawre ma mu fana ye demseni ye mu joro kabun kosobe ton wore kono mu ni be kwa mako jiriba koro aywa awbe kanga don o koro ye mu yesa ale to de ko siriki kuyate ke ibisimila anga ni jemu kayen kene kono ame fule ke kasi la jibara bla jilema ki refo ki wali mondo e mamna sigi kene mi ka nganya la fe ala kandame aywa kuyate ke ibese ki kan koro tandoni wa ngomi foki wala mandon kayira na sa ka fo amna si kena min kono dep ma ala ka de makanye iniche ini baraji ikani weleli jabila angani jemu kay kena kono aywa o bolen ko fe ambe sigi ngata an kini bolo fe an wele bla ma wore ma mun to ye Amadou Ndunga Maiga aleye ton nyamaye ton secrétaire général ye mu abe fama ton mu beka mako gawo lama bore ne ko Maiga ke ibse ga doni fo anye o ko kanwa aywa bradoxo assalamu alaykum rahmatullah me an lame bogo befo gawla ma bori krote dore 2012 sinon depuis 2011 emnela kum bina Malion kan ouera ka fo les régions du nord ko beye ou l'état association créera en réponse au emnela pour leur dire que Gao est environnant c'est-à-dire que région fin bora Gaola et mochit se ka fo chachi se ka fo ko état une nord mais chia berita do ñogon fe korobro bozo fla bamna et tamashek arab mo fin be Gao ani les régions du nord ou beritaye do koloni voilà et dans ces anga ni kenen kono merci beaucoup aywa o bolen ko fe sa anga Maiga kewre ba ambulo ni kenen kono ali Abdraman Maiga ale fna nyema ton nyema ni be ko amako Malikura aywa Malikura malibe la halamuna bibina ambeba akalama aywa andu mugobe Malikura de fanala e ko chugo Maiga ke bismillah Amadou bismillah vraiment aniche wolila et ambe an la jere jama befo ambe Sherifla fo parce que ni haklina nunu kan ka mawele anga haklina di jamana ko kan o e ko badi o fana jamana jo sra doye et donc amba fo ula e Malikura ko minya fo chugamna ana korobi nyona haklina kura de kodo jamana be la haliamna an ko fang an fana kan haklina di an kuntanda do jamana kumawla parce que politiko nunu o kuntanga koyi ma nyaay ka fo na manda do ala abeto mado bolo hakina te mununa jogote mununa ubina ubanga jamanati donc odi an na wuli an ko no antesekan sigible ka fo ko no kambe se an rekoro ka dauma ka jamana to ma waro bolo donc odi Malikura ye amina hakina di kanga sidonia kana noyi ani ambe min don jamana ko la fana ko ufo ini baraji ikani weleli jabila angani jemuka kene kono mun to ko taka seginte kuma muna aywa taka seginte kuma muna na amena dum babu kono sisano wa babu fan bawbe bena boli munde ka bena boli la kana balia mu nyonyelendo anga jamana koro yan fan fe kana fo chama cha fan na bibina yoro ni jemuka kele kono me deliko o de fois anga limanawi folo an ba foko la kana balia nyonyenendo koro
yan fan de fɛ nka sisan nɔ a ɲɔ ɲɛnen don camancɛ yan fan yɛrɛ de kɔnɔ ayiwa mun de nana ni lakanabaliya in ye an ka jamana kɔnɔ bari sabu ka d'a kan yani san 2012 ni cɛ an ka jamana in kun tɛ ni lakanabaliya ni sidɔn wa fo sisan nɔ a bɛ ka wolofɛnna ni bɛɛ k'a ma ko siya kɛlɛ ka sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ siya kɛlɛ ma deli ka don an ka jamana kɔnɔ wa siya kɛlɛ ko tɛ fana ayiwa Ibrahima Kebe e bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun de nana lakanabaliya in mun de nana n'a ye ka na sinsin an ka jamana kɔnɔ fo ka na se maaw ni tali ma fo k'a dama tɛmɛ. Ka kɔn ye tasibila min kɛ an b'a la kurakuraya ka tasibila kɛ k'a tara Bunaɲangi ma a ye diɲɛnabɔ min kɛ basigi ni diinɛ kanu na ani tilennenya ni ladiriya min na an bɛ Ala deli Ala ka o k'a ye sara ye aridinɛ ye Ala kana du barika t'a nɔfɛ Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔn kɔnɔ. Donc ni jateminɛ kɛ lakanabaliya n'i y'a ko fɔ an ka jamana kɔnɔ a taara ka fɔ dan bi na mais mɔgɔ caman bɛ yen minnu ni bin'o kɔnɔ o ma foyi kɛ ko f'u y'u faso kanu dɔrɔn bin taraku kan mais lakanabaliya ɲɔ ɲalen tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ fanga waɲa de ma ɲi fanga min bɛ senna bi na tiɲɛ don a ko ma daminɛ ale la parce que ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni de mais fanga min bɛ senna a dɛsɛra ka se ka lakana sabati jamanadenw ye a dɛsɛra i mana sira o sira ta jamana kɔnɔ a dɛsɛra ka jamanadenw ŋunafan ka se k'o ta bala donc a kɛra i n'a fɔ anw yɛrɛw an bɛ an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kalifa mɔgɔ wɛrɛ la an tɛ foyi bolo d'an yɛrɛ ye an bɛ fɛ dɔrɔn fɛn bɛɛ ka bɔ kɔkan mɔgɔ mana min décider o de ka kɛ an ka jamana kɔnɔ donc jamana kɔnɔdenw dun n'i y'u fara ɲɔgɔn kan n'u sera ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ lakana dɔrɔn tɛ dɛ i mana sira o sira ta jamana kɔnɔ solution bɛ se ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na komi i y'a fɔ cogo min kunun a tun bɛ jamana kɔrɔ fɛ a gɛrɛla ka na camancɛla la o machine a bɛ taa yɔrɔ jumɛn an bɛ Ala deli Ala k'a dan sira la wa n'i y'a ye an ye ni jɛmukan yɛrɛ labɛn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an ka se ka sigi ka fɔ kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini an ka jamana in bɛ se ka bɔ nin lahala in na cogo min na ayiwa ni ɲininkali kelen in b'a sɛmɛ Kuyatekɛ fana la Kuyatekɛ n'i ye e ɲininka o lakanabaliya in mun de kɛlen bɛ k'a ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ an ka jamana camancɛ an fan kɔnɔ sisan dɛ e kunkilenna ni Kebe kunkilenna bɛɛ ye kelen ye wa Jara mi fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ hali bisa Ala deli fɛn min Bunaɲangi Ala ka yɔrɔ nɛma ani Ala silamɛsu bɛɛ lajɛlen mais min f'i ye c'est que an bɛ fɛn dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko criminalité transnationale organisée n'o ye dɔw de bɛ yen u bɛ sɔrɔ kɛ ni tiɲɛni walew de ye nka tiɲɛnikɛla minnu don u bɛ tiɲɛni ta k'a bɔ jamana k'a don jamana kɔnɔna na an bɛ lakanabaliya min kɔnɔ a bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka miirinaw n'o ko an ka miirinaw o ye minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛra an marabaga ye tuma dɔ la vous savez jamana ale kan ka lakana mais mɔgɔ k'a dɔn ko lakana kɔrɔ de ye fɛn de bɛ n bolo min b'a to ni dan tɛ kari na anw ye jamana masakɛw sɔrɔ minnu ko une armée forte est une menace pour la démocratie ko ni kɛlɛcɛw jolenw sɔrɔla an bolo ko bɛ se ka kɛ bagabaga ye ka taa se démocratie ma donc n'i ti fɛ ka kɛlɛcɛw ka jo c'est que i t'u nina min o hakili t'i labɛn minan ti d'u ma u bɛ se ka baara kɛ ni minan min ye min b'a to ne bɛ se ka jamana dugukolo jamana sanfɛla o ni jamana yɛrɛ denw lakana u nana an ka lakana ko kɛ jumɛn ye o yɛrɛ de bɛ fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn ka se ka kɛlɛcɛw sɔrɔ ka finitigilakaw sɔrɔ min b'olu ka fanga kɔlɔsi u ɲinɛ jamana kɔ o nɔ kan Kɛbɛ y'a fɔ a ka kuma na anw ma sɔn ka ko k'an yɛrɛ ta ye a dun fara diɲɛ dɔnnibaa dɔ fɛ n'o ye farafin dɔnnibaa dɔ ye n'o ye Joseph Kizerbo ale ko dormir sur la natte des autres l'insécurité est structurelle ko tuma min na n'i b'a k'a ɲini k'a kɛ walita ye k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ to lakana min kɔnɔ i bɛ to lakana bala de kɔnɔ na o nɔ kan an ka jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ Ala ka hinɛ la min n'o la ko Amadu Seru Tarawele Diamadu Jikɔrɔni san 2010 ale nana fɔ ko malikaw kelen bɛ ka Amerikɛnw ka kɛlɛbolo dɔ bisimila an ka jamana kɔnɔ n'o ye Africom ye ko ale kɔni ka ɲɛnamaya kɔnɔ ale maa ye diɲɛ fan si fɛ k'olu taara ye et tuma k'u ka tali u bɔra o jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ kɛlɛ ma wuli o fɔra san min na o san fila kunɲɔgɔn kɛlɛw la an ka Mali kɔnɔ nka yan n'o bɛ kɛ o y'a sɔrɔ fɛn min ye Daniel Volmen o y'a fɔ depuis 2007 san 2007 ko Amerikɛnw ka nin kɛlɛbolo min n'a bɛ f'o ma ko le nouveau commandement militaire ko bɛna nafolo bɔ ka taa di jamanaw ma
ko jamana bɛ sɔn ka tugu nafolo kɔ mais ko ni maa ma bolo donna nafolo kɔnɔ k'i ka jamana kɔnɔ k'i bɛ ka jamana ci Amadou Toumani Touré nafolo minɛ a wagati maliyɛnw comptait n'a miliyariw ye u nana ko Millennium Challenger u nana waatiw dɔ kɛ ka fɛnw kɛ nka a bɛ ye k'a fɔ kɛlɛ min wulila an ka jamana kɔnɔ maa minnu yɛrɛ la bɛnna o mɔgɔw fɛ k'u labɛn k'u laɲini ye ko ka se ka tiɲɛnikɛlaw kunbɛn olu de kɛra ka tiɲɛni yɛrɛ kɛ ka don jamana kɔnɔna na ɔ n'a b'o cogo la e ka lajɛ k'a fɔ ko maa minnu nana kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ san 2000 ani san 12 olu ye mɔgɔ ye dɛmɛ donna mɔgɔ minnu ma k'u bɔ Libi ka n'u cun an ka Mali kɔnɔ yan ɔ mɔgɔw nana k'a fɔ k'u b'u kɛlɛ olu tila ka k'u dɛmɛbaga ye tugun donc ni kɛlɛ bɛ jamana kɔgɔdugu et que mɔgɔ b'a ka ye k'a fɔ ko bi o kɛlɛ kelen mais a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko kɛlɛ fila don dɛ kɛlɛ bɛ jamana kɔgɔdugu o kɛlɛ kelen de bɛ jamana fan bɛɛ an bɛ don min na i ko bi a fan bɛɛ o faamuyana ayiwa an bɛ kuma di maa wɛrɛ ma sa barisabu ka d'a kan an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kunnafoni jɔnjɔn bɛ e bolo ni i bɛ k'o cari an ka nin kɛnɛ in kɔnɔ o de ka da an ye fana barisa n'i y'a ye an y'a wele bila aw ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'an ka jamana in bɔ ni lahala in na cogo min na ayiwa Maigakɛ Abdramane Maiga ne ko n y'a fɔ n ka babu daminɛ kɔnɔ yani san 2012 cɛ o an ka jamana kun tɛ lakanabaliya dɔn ayiwa Kebe y'a fɔ cogo min na Kuyate fana y'a da kan e yɛrɛ bolo fanga de fakora ka se fo ni cogo in ma walasa an ka jamana in mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara an da yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ ko hali an ka faaba yɛrɛ kɔnɔ ko ni m'i janto i yɛrɛ la lakana tɛ ka sabati. I kuma ban c'est à dire que ɲininkali don ne ma kuma banna fanga de fagora ne ka kuma in bɛɛ b'o de nɔfɛ ne kɔni ko hali ni janfa bɛ ko in na janfa bɛ se ka kɛ ko in na mais janfa jɔyɔrɔ ka dɔgɔ n'i y'a jateminɛ fanga yɛrɛ fagona ka se yɔrɔ min i ye 2012 fɔ ATT gɛnna ka bɔ yan o jamana insécurité in de kama lakanabaliya in de kama minnu o sɔrɔsiw minnu nana ne yɛrɛ hakili b'a la Amadu Aya taara fo Sevare ka taa kuma sɔrɔsiw fɛ a don ka f'u ye minɛn minnu b'aw bolo halisa ko ni baara tɛ ka se ka kɛ k'ale yɛrɛ tɛ se ka faamu a don a kɛra mankanba ye o Amadu Aya taara IBK nana mais dɔwɛrɛ tɛ o c'est à dire que dingɛ de senna dingɛ min sennen don jamana mɔgɔw ye jamana marali u y'o bila kɔfɛ ka a kɛ dunkojugu ye bɛɛ ko n yɛrɛ a kɛra sɔrɔsiw ye o a kɛra politicien o bɛɛ ko n yɛrɛ o dunkojugu o de nana ka na jamana fagun ka jamana lakana ko k'o bila kɔfɛ a ye kuma dɔ fɔ a ko politiciens ye jamana lakana ko lié u yɛrɛ bakun na o ye tiɲɛ o yɔrɔ b'a la mais n'i ye corruption n'o ye dunkojugu ye ani yuruguyurugu ani baara tɛ di denmisɛnninw ma o chômage n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛna ni lakana a barika bɛ bonya a barika bonya parce que n'i y'a jateminɛ ni a kɛra Nord Yanfan ye o a kɛra Mopti zone i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw ka ca minnu tɛ baara la u tɛ foyi la bon ni mɔgɔw olu bilalen don ni marifa nana bila olu ni ɲɔgɔn cɛ dis-toi que i bɛna ni tiɲɛni de bɛna donc ne ka kuma bɔra da fɔ fanga de fagona sinon hali ni janfa bɛ yen janfa in nana sɔrɔ fagon bɛ yen donc o jagoya janfa bɛ yiriwa mais n'a sɔrɔ janfa nana sɔrɔ jamana bɛ yen lakana baara kelen don ka ɲa jamanadenw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan mɛn ne fɛ o tɛ se ka don parce que an bɛ se ka o danda la. o kɔrɔfɔ fana faamuyana sisan nɔ an b'an ɲɛsin Maigakɛ wɛrɛ ma sa mun ye Hamadu Ndunga Maiga ne ko e miirina ta ni tɔ ninnu miirina ta bɛɛ ye kelen ya bari sabu ka d'a kan n'i y'a jateminɛ n'an bɛɛ ko fanga de nɔ don ayiwa an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ fanga mun kɔnna Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ɲɛ lakanabaliya in tun bɛ hali o wagati la e ko cogo di. Jara Ala ka hinɛ Buranyang la Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka kɔ barika ka kɔ sabati. Mali fanga dɛsɛra a faguna a dɛsɛra o de an bɛ insécurité ko kuma min na bi c'est parce que mɔgɔ minnu nana k'a fɔ ko olu bɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ 2013 an y'a ye k'a fɔ a solution t'u bolo a fɛɛrɛ t'u bolo a sira t'u bolo ka se ka an bɔ ni insécurité in kɔnɔna na n balimakɛ y'a fɔ ka kuma na k'a fɔ ko c'est vrai ko gouvernement dɛsɛra ko nka ko janfa ko kuma b'a kɔnɔ ko o fanga ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana in janfara de parce que Faransi nana k'a fɔ ko a bɛna an bɔ bolo yɔrɔ Faransi nalen
an y'a ye a y'an dɛmɛ ka localité dɔw libéré a selen Gao a kelen taara Kidal janfa daminɛna n'a ye ça veut dire que jugu min y'an kɛlɛ n'o ye MNLA ye u ni Faransi bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko u bɛ jamana in k'a bila insécurité kɔnɔna na o kɔfɛ mɔgɔ minnu nana k'u bɛna an dɛmɛ n'an b'a u se k'olu wele bi k'a fɔ ko MINUSMA olu fana u nakun nafamaya la o janfa filanan ye janfa sabanan avant que mankan crise ka na centre la u y'a yira k'a fɔ comme a tun bɛ nord de la u ko ni an sera ka sɔn ka autorité intérimaire bila en place k'a sɔrɔ autorité intérimaire an b'a dɔn k'a fɔ Gao région kɔnɔ élection kɛra fan bɛɛ fɛ fo ka bɔ commune kelen na ani Tombouctou région fana na élection kɛra yɔrɔ caman mais tellement que janfa fanga bonyana u ye u ka accord kirikara in u y'o bila kɛrɛfɛ parce que autorité intérimaire ko kuma tɛ accord kɔnɔna na en tout cas u bɛ ka interpréter cogo min na accord ma fɔ ten u y'o bila en place u nana ni papier dɔ ye ko entente u y'o signé ka autorité intérimaire bila yen ko n'u olu bilala yen nɔ ko lakana bɛ na mɔgɔw fɛn c'est à dire que mɔgɔ bɛɛ degun fɛn fɛn na k'a bɛɛ bɛ ban an y'a ye k'a fɔ autorité intérimaire bilala yen nɔ nafa fo ma y'a la o janfa sabanan ye janfa naaninan o nana ni G5 Sahel ye ko n'o nana ko mankan nana fo centre kɔnɔna na ko olu bɛna fura sɔrɔ la ko parce que ko pays 5 de bɛna o gérer a wɔrɔnan ye Faransi yɛrɛ ye an y'a ye k'a fɔ an bɛɛ balila k'a ye k'a fɔ G5 Sahel nafama ye olu fana nakun na parce que olu yɛrɛ buntenna Sévaré u siran kojugu u ka minɛnw bɛɛ ta k'u ka base transférer Bamako yan nɔ mɔgɔ min nana k'u bɛna lakana olu kan ka sigi yɔrɔ min na u bolila ka bɔ yen ka na Bamako kɔnɔ donc o ye janfa ye an dun b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement diyagoyara de on a été contraint ka base transférer ka bɔ Sévaré ka na n'a ye Balabu Bamako e bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ tan nɔ Amadu Dunga Mayiga a sɛbɛntiyalen don wa bari sabu ka d'a kan ni i ko ko ayiwa mɔgɔ mun kɛra an dɛmɛbagaw ye a tuma la san 2012 la opération Serval de kun don ayiwa opération Serval nana an bɛɛ hakili bɛ kɔnɔ kɛlɛ la ayiwa ni olu ka banbagaci ninnu n'u u tun ma dan sira la ka dan kɔnɔ yɛrɛ ayiwa an tun bɛ kuma mun na bi bi na mada la n'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka don o kuma la ayiwa n'aw ko maa mun ye an dɛmɛbagaw ye k'olu yɛrɛ de tilala ka kɛ an corobagaw ye kebe ayiwa o kuma ye kisɛ b'a la wa kisɛ dɔrɔn tɛ kuma balolen yɛrɛ de b'a da kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ka fɛn dɔ ta k'o lajɛ i bɛ faamuyali min sɔrɔ a la fɔlɔ fanga jasili dɔrɔn fanga dɛsɛli dɔrɔn tɛ fanga in jasira yɛrɛ fana fanga jumɛn de ko don fanga min bɛ sen na pour nous fanga min bɛ sen na an kan ka danfara dɔ fangaw ni ɲɔgɔn cɛ lakanabaliya in ma daminɛ an ka nin fanga in na o lakanabaliya daminɛna kabini ATT ka fanga waati n'an bɛ kuma fɔ an ka fɛsɛfɛsɛ walasa mɔgɔw bɛ se k'u ka taata sɔrɔ a la cogo min na armée yɛrɛ jasili daminɛ la coup d'état du 19 novembre 1968 la a tɔ lafiyala ka na se fo bi ma o tɛ sisan ko ye dɛ voilà donc fanga min bɛ sen na ni anw ko fanga en tout cas anw bolo faso kanu tɔn kɔnɔ ani tɔn wɛrɛw la n'an ko fanga min bɛ sen na an ka jamana kɔni depuis an yɛrɛ ta don min ka na bila bi la fanga fila de bɛ sen na fanga fɔlɔ o kɛra première république sous la direction de Modibo Keïta filanan ka taa 19 novembre la ka na bila bi wulada in na la ou bien bi su in na la o fanga de bɛ sen na donc o fanga in yɛrɛ de jasira Amadu Dunga ye min fɔ kuma balolen tɛ tɛmɛ a kan ko na labɛnna Faransi yɛrɛ de fɛ Faransi bɛ intervention min kɛ a y'a laɲini kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Faransi ka cɛdenw bɛ anw fa dugukolo kan yan nɔ kelen ni maliyɛnw bɔra Damɛn Buwate ka ko tiɲɛ kalama taga ni ka segin tɛ kuma min na dɛ maaw bɛ taama ka bɔ Bamako yan an ka limanaw hakili jigin Damɛn Buwate ye maa mun ye an k'a fɔ walasa u bɛ se k'a faamuya Faransi ko k'olu nana ko k'an ka jamana ni kisi ko ka juguw bunte ko cɛ dɔ min tun bɛ avion kɔnɔ dɛ ko jugu ka kisɛ ye min sɔrɔ ko n'o kɛra maa fɔlɔ salen a ye kisɛ y'a sɔrɔ avion kɔnɔ mais kisɛ ma maa yɛrɛ sɔrɔ fɛn yɛrɛ ma avion sɔrɔ mais ale kɔni sara avion kɔnɔna la ko o su fɔlɔ ko ye Damɛn Buwate ye sɛgɛ yɛrɛ bɛ ko minnu na donc ni bɔ kɛra o ko kalama i yɛrɛ ɲuman taga ni ka segin tɛ kuma min na la maaw bɛ taama ka bɔ Bamako ka taa a ja min jɔlen bɛ yen dɛ kɔna ka taa kari ka bɔ ka bin mais i b'a jateminɛ u nana k'olu ye kɔna k'olu nana mɔgɔw bon ko juguw bon mais olu kelenw de ye couloir di juguw ma u ka boli ka taa fo Kidal an ma Almahamud de interview kɛ a y'a fɔ olu ni Faransi yɛrɛ de jɛmakan don
menane janfa in kono janfa in ka dunɛ a janfa bilen an b'a waraka k'a ta sanfɛ fo duguma o kɔfɛ u nana an bɛna fɛ ka Kidal bɔ bolola waati min na olu du kan kan anw ka armée ni ANEFIF doni cɛ bɛɛ hakili b'o la DJ Dako ani Alhaji Gamu o kɔfɛ qui ne se rappelle pas ou ceinture de sécurité min kɛ 20 km de rayon qui ne se rappelle pas min kɛra Tabankort qui ne se rappelle pas Kidal ali Musa mara ka tagali la ni ye sɛnugo tilennen kana siga la ko kala b'a kɔnɔ dɛ ni caman tora o senfɛ donc an dugu ni maa min ko ko anw niw don an ma ban mais i b'a fara kan k'a fɔ an nin dugu de ye Faransi ye mais n'an ko Faransi peuple ko tɛ mais Faransi politique sira kunkilenna sira dɔ de bɛ yen min bɛna ni manankunya ye k'an bisi c'est-à-dire l'exploitation de l'homme par l'homme l'impérialisme en tant que tel comme a bɛ fɔ cogo min na Woroɲana bamanankan na je crois ni Kuyate bɛ se ka la clé donc janfa ko in tiɲɛ don mais anw tɛna an si kɛ o kɔnɔ kasi la o kɔnɔ miiri la an bɛ wulikajɔ de sabati ka se k'an fa dugukolo k'a ni kisi parce que faso justement parce que fanga min bɛ sen na fanga dɛsɛra fanga sera danna fanga jiyasira o si tɛ problème mais k'an yɛrɛ ka tila ka sɔn o jiyasiliya ma an k'o kɛ disi gosi fɛn ye anw yɛrɛ tɛ foyi ye an ma bɔ foyi la ni fu tɛ o kɛlen an ti jɛ n'o ye dɛ waati passé fana an bɛ kuma mun na bi bi in na Kuyate kɛ n y'o de fɔ sisan nɔ n ka kuma n ka babu kɔnɔ ni dɛmɛ kun ma kɛ anw ye o san 2012 la kɔnɔ kɛlɛ la o ayiwa k'a fɔ jugu kun tɛ nana don fo faaba kɔnɔ mais min fɔ mɔgɔw k'u hakili to la c'est que fɛn ti senna bi min ma kɛ ka tɛmɛ kunu vous savez mɔgɔw b'a fɔ ko an ka siyaw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ kadɔ fɔ u bɛ fulaw fɔ u bɛ bozo fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko kabi wagati jan tuma min na farajɛ nana bi an ka jamana kan n'o ye Faransi ye n y'a f'i ɲɛna a bɛ fɔ min ma ko convention de Bourème ni bolo nana bulola Faransi ani maa minnu sɔnna ka tugu a kɔ Touareg kunda n'o tun bɛ wele ko les éléments Touareg à l'assaut de la France o convention de Bourème min n'o signera a fɔra o de kɔnɔ que l'ADRA sera laissé aux Iforas et ainsi qu'il plaira aux Français d'y installer o kɛra sababu ye ka Touareg ko don ɲɔgɔn ma o Touareg ko min donna ɲɔgɔn ma o taasira fɛn min an bɛ local firinu ale ban'o de ma o de kama ale ni Faransi ye ɲɔgɔn gosi n'o sera ale la i bɛna ye k'a fɔ en 1925 wagati ninnu donc pratiquement o ko minnu dara olu ɲɔgɔn cɛ fo sisan o bɛnbala b'olu ɲɔgɔn cɛ o bɛnbala b'olu ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ninnu bɛ kɛ o bɛ kɛ bolo dɔ de kɔnɔ a fɔ ma ko la politique de notage divisé pour mieux régner kafa dɔ bɛ yen min kɛra Faransi ka den dɔ fɛ san 2012 o kafa a bɛ fɔ de ko panique à Bamako qui stoppera l'avancée des islamistes vers Bamako kabe a ma kɛ fɔlɔ scénario in a bɛ na fɔ film ni mɔgɔ bɛna ja film kɛ a y'a sɛbɛn k'a ban k'a fɔ a bɛna kɛ cogo min na maliyɛnw k'a dɔn a ko bɛna kɛ cogo min na wa effectivement a y'a sɛbɛn cogo min na k'a ban a kɛra o kɛcogo kelen la a nana yira a nana yira k'a fɔ Faransi généraux fɛ ko kɛlɛ min n'a kɛra ko na a ja ma ye purement sɔrɔ a la généraux dɔ olu y'a fɔ ko mais hélicoptère min yɛrɛ bɛ yen n'a fɔra ko mugu cir'o la Faransi kɔnɔ hali n'a fɔra ko denmisɛnnin fitinin dɔ ko ni fitinin kɛ u bɛ pankuru min bila ka taa o kɛnɛ ninnu kan o pankuru o tɛ ninnu ye jango k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ in fɔ cogo min na k'a juguya k'u kana ni nin ɲɔgɔnna si pankuru ye ko pankuru ninnu bandaji jumɛn tun b'a la min b'a yira k'a fɔ k'a tun bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ o bɔlen kɔfɛ a don France 24 T25 jabaraniso caman tun bɛ ka ko fɔ cogo min na ka jaw yira cogo min na ka bɔ ko na ka t'i bolo da fo Kidali ka sira fila t'a la sira kelen dɔrɔn de b'a la o sira kelen min b'a kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ nana kɛ ni pankuru ye o kɛlɛ kɛra ni pankuru ye bandiw taara yɔrɔ jumɛn mobili min tun bɛ ka yira ko b'u bolo mobili taara yɔrɔ jumɛn le bilan de cette guerre officiellement a tɛ mɔgɔ bolo koyi a tɛ maa si bolo ayiwa kuma kana to maa kelen bolo an ka kuma di an ka Mayiga ma Mayiga ne ko e tɔɲɔgɔnw bɛ ka mun fɔ nin kɛnɛ kan o ayiwa ne an y'an sigi ka an bolo da an sen kan k'a fɔ ko an ka problème fɛn fɛn b'an da la bi bi in na ko farajɛw de nɔ don ko Faransi de nɔ don e jɛra n'o ye wa ne tɛ jɛn n'a ye e ma jɛn n'a ye ne tɛ se ka jɛn n'a ye c'est à dire que ka da min kan
ne ko il faut que an ka nin yɔrɔ ta ko la ni degun nana mɔgɔ kan ni ko ko karisa nɔ don o kɔrɔ ye i tɛ se ka a ɲɛ sɔrɔ bilen parce que comme on appelle i ka responsabilité bila ka ban bon ne furadama ti sɔn ne furadama ti sɔn ne b'a fɛ ka i jɔ n ka taa Siriki sabali k'a to ye a m'a faamu a yɛrɛ b'a dɔn k'a m'a faamu e ka to ka taa ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna kuma bɛɛ fɛn min bɛ se k'i kunu kana to k'i nɛmu Fransi m'a fɔ n ko Fransi kan ye défaut caman bɛ Français la mais Fransi nana an dɛmɛ min kɛ k'an bɔ dingɛ kɔnɔ ni Fransi kun tɛ san b'a sɔrɔ an bɛɛ bɔnsi bilalen don yan k'an dɛmɛ ni jumɛn u nana an dɛmɛ an k'o dɔn an k'o tiɲɛ dɔn yani Fransi ka na ko la yani Fransi ka na ko la an bɛ segin a kan Haut Conseil islamique ani bonne volonté u ye mission wuli ka taa Gawo ka taa Kidal ka taa Tombouctou ka taa djihadistes ninnu rencontrer ka taa négocier n'u ye o m'u bali ka na kɔnɔ honorable député dɔ bɛ yen ale taara fo ɲɛfunke ka tila ka taa Tombouctou k'a ɲini ka taa IAD ni mɔgɔw ye ka taa kum'u fɛ k'a n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn o m'u bali u ka na kɔnɔ u k'u kɔsigi u ma kɔma sigi u avancera ka na donc c'est pour dire que non est-ce que Fransi de k'olu ma o don min na Haut Conseil islamique taar'u voir ou bien don min na u ye mɔgɔw tigɛli daminɛ Tombouctou ani Gawo Fransi de y'a fɔ k'olu ka tigɛli kɛ wa ayi don min na u commencera ka u ye MNLA yɛrɛ gɛn Tombouctou ni Gawo k'a commencer ka maaw ka ballontan interdit ka cigarette min interdit ka yɔrɔw minɛ est-ce que Fransi de y'o fɔ ayi u nana kɔna u b'a kan ka sɔrɔsiw fa olu de bɛ kan ka sɔrɔsiw fa ça ne b'a fɛ ka yɔrɔnin min fɔ juste Fransi nana an dɛmɛ mais an de kun k'an jɔ an jɔyɔrɔ k'a fɔ i nana an dɛmɛ a bɛ kɛ tan an kan ka taa nin sira fɛ an bɛ taa nin sira fɛ MINUSMA c'est pas la langue bois n bɛ ka tiɲɛ de fɔ la MINUSMA an bɛ tiɲɛ de fɔ parce que kuma ne bɛ min nɔfɛ an ma colonisateur ye an ma coloniser ne ma coloniser Sidiki ne ma coloniser France ma ne coloniser ne wolola ka sɔrɔ le Mali était indépendant donc moi ne ni français ninnu taara an taara école kelenw de la donc ne fɛ olu tɛ se ka kibaruya ka tɛmɛ ne kan u tɛ se ka ko dɔn ka tɛmɛ ne kan u tɛ se ka ko labɛn non u tɛ se ka u tɛ se ka foyi miiri ka na ko imposer ne kunna ka sɔrɔ ne hakili b'o ye donc ne fɛ an de kan ka baara kɛ k'a jateminɛ complot mun bɛ nalen an kan ka anticiper ka fɛɛrɛw kɛ an yɛrɛ fana an ye jamana de ye sinon n'a bɛɛ kɛra sauf que ne tɛ ka kuma in kɔrɔ de dɔn ne ka kuma in kɔrɔ ye min nɔfɛ awɔ a bɛ na an bɛ ku ɲɔgɔn na o tale an bɛ se o a ye tale an bɛ se ne kan bɛ yɔrɔ min ma ne ko c'est à dire que jamana ni e Kuyate bilala bi na ka jamana mara e kan k'a dɔn k'a fɔ jamana jugu ye jɔn ye menace min bɛ jamana kan ka baara kɛ ka o ɲɛbilaw kɛ ne kan b'o de ma o dɔnniya kan ka kɛ la mais ni une fois qu'a imposer ne kunna fo ka na kɛ ko Fransi nan'i congo ka ban e bɛ se ka mun kɛ Fransi an bali ka don Kidal an bɛ se ka mun kɛ an ma dan ye wa donc n b'a fɛ k'o de fɔ donc il faut k'an ka miiri ka jateminɛw de bɔ pour moi an tɛ se ka dan complot in ma an yɛrɛ ka responsabilité il faut k'an ko assumer ne ka kuma b'o yɔrɔ dɔ kosɛbɛ ayiwa Mayiga Amadu Dunga Mayiga ne ko e fana hakilinata ni Abdramane Mayiga ta ye kelen ye walima e bɛ jɛ ka da minnu ye Kebe ni Sidiki ye mun fɔ e bɛ jɛ ka da olu de t'a kan Abdramane Mayiga a bɛ fili ba de la ale dɔrɔn tɛ maliyɛn caman bɛ fili la o bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ Jara le Mali c'est un grand peuple un peuple debout n bɛna hakili lajigin caman b'a fɔ Fransi nana an bɔ bolo la kosɛbɛ u nana an bɔ bolo la bi e bɛ ka kuma Mayiga a résultat ye mun ye e tun bɛ mun nɔfɛ o kɛra mɔgɔw bɔra ka tigɛrɛ fɔ Fransi kun parce que an hakilila k'a fɔ Kidal de bɛna libérer c'est pourquoi an bɔra ka tigɛrɛ fɔ Fransi kun est ce que Kidal libéré la est ce que u nana kun min na nafa yera la wa i kan k'o question de poser i yɛrɛ kunna a fɔra ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ dir'i ma yɔrɔ la mais i bɛ ɲinɛ n bɛna Jara n bɛna président dɔ d'a ma n bɛna Kebe bɔra k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ a ka babuw kɔnɔ fanga in tɛ i bɛ ka fanga dɔrɔn ye o fanga n'ale ko fanga k'a daminɛ kabini lawale la fo sisan Gawo bina Kidal bina Tombouctou bina par les mêmes djihadistes Gawokaw degunnen Tombouctoukaw degunnen u ma résistance formée u ma wuli k'u jɔ la jeunesse de Gawo u ma wuli k'u jɔ n'u kun nana kɔna ka na Bamako k'an koron kalo fila kalo saba san b'a sɔrɔ an ye hɛrɛ sɔrɔ san b'a sɔrɔ Mali lafiyara parce que n'i degunna i laban i bɛ révolter
Ayiwa an ma se o ye fɔlɔ an ma se an dɛmɛbagaw k'a fɔ ko ko bɛ tiɲɛ ko fo an ka taa fɔ k'an bɛ tɛ olu bunte Ala ka n'o cɛ janya fɔlɔ ayiwa ne bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ lakanabaliya mun a ɲɔ bɛ ka ɲɛ halisa jamana camancɛya fan kɔnɔ fo a bɛ ka wolo fɛn na n'an k'a ma ko siya kɛlɛ ka sɔrɔ siya kɛlɛ tɛ kebe ye ayiwa ne ko maramafɛnw ni marifaw tali k'olu cari jamana fan bɛɛ ne ko a jubaju bɛ se ka bɔ yen de wa n'o o sababu de nana ni siya kɛlɛ ye ni a kuma fɔli man di yɛrɛ da ka sɔrɔ siya kɛlɛ tɛ maramafɛnw carili jamana kɔnɔ o de nana n'a ye yan. I ka nin ɲininkali ye bili haki de mais ka kɔn ye n bɛ fɛ ka fɛn dɔ perepere-latigɛ minnu bɛ ne u bɛ ka kɔnna kuma min fɔ anw bolo an t'u wele jihadisiw an t'u wele islamisiw parce que c'est des bandits armés n ko dɔw tɔgɔ tun ye ko ansarden o tɛ tiɲɛ ya mais an bɛ ansar min dɔn o ni minnu bɛ ka ansar fɔ n'u ye mugu ni kisɛ ta olu tɛ hali fa kelen o tɛ ba kelen na anw bɛ ansar min dɔn yan olu yɛrɛ bɛ ka musaka bɔ k'a don jamana ka hɛrɛ da fɛ olu yɛrɛ bɛ ka basigi puruni an ka jamana kɔnɔ mais dɔw taara ansar tɔgɔ dɔ la dɛ nin bɛɛ ye farajɛw ka fɛn dilannen de ye minnu bɛ mugu ni kisɛ ta n'u bɛ taa bolo ni senw tigɛ arme lourde min bolo a usine de b'u bolo wa u bɛ maramafɛn bɔ min jɔnni y'a d'u ma surtout ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko ni farajɛw bɛɛ da bɛ file kelen na an t'o ko in jateminɛ donc bɔnmɔsi bila an ka faamuyali la o tɛ kojugu ye o bɛɛ n'i ka taabolo de don mais an ka jamana an bɛ min nɔfɛ o de ye jamana ka sigi bolo kelen kan komi an y'a kɛ kunu ka na i ka ɲininkali in jaabi cogo min na an b'an yɛrɛ ta don min na an ye mun fɔ i ye soninke o i ye banmara ye i ye buwa ye o i ye dawusaki ye i dunani o i forasi i mana kɛ siya o siya ye nin bɛɛ ka ɲi i kɛra kerecɛn i kɛra silamɛ o i kɛra kɔrɔlen batoba hali n'i ko k'i dan tɛ Ala la bɛɛ n'i ka taabolo don bɛɛ ka bonya i ka taabolo kɔnɔna la i mana kɛ fɛn fɛn o de ye un peuple ye o de y'o kɔrɔ ye c'est pour que kabi lawale fo bi i m'a mɛn ko fila ani bozo k'olu karila ɲɔgɔn na cikɛla min bɛ ci kɛ ani min bɛ bagan mara olu bɛ se ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma komi ɲi ni nɛn bɛ da kelen kɔrɔ kuma dɔ la o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ se ka ko wɛrɛ bolo da mais k'a ko bonya a y'an ka bonya ka na wolo maa faga ni maa bingani wale ninnu na o tɛ anw ka danbe ye parce que anw yɛrɛ fɛ yen depuis indépendance an y'o yɔrɔ ko ka bɔ a la pewu c'est pourquoi région me bɔ yɛrɛ kuma in me bɔ a yɔrɔ la an ka teliya la wagati koronin don an dun bɛ fɛ ka an da maga fɛn wɛrɛw la an ka jamana in kɔnɔ e bɛ ka temps dɔ yɛrɛ perdre taga ni ka segin tɛ kuma min na donc maintenant an b'an yɛrɛ ta waati min na par exemple ni Sikaso région ta royaume caman b'a kɔnɔ munna an b'a fɔ ko la région de Wasolo munna an ma Kiɲa ta k'a tɔgɔ don o la c'est pour que mɔgɔw ethnies k'u yɛrɛ sentir frustrés ou écartelés no chef lieu taara dɔrɔn k'a da o la an bɛ janfa ko min fɔ la kɛnɛma janfa ni kɔnɔna janfa de faralen no ɲɔgɔn kan on est toujours colonisé c'est ce qu'on appelle la néocolonisation mais n'i m'o faamu karamɔgɔkɛ o kɔrɔ k'i ma fɛn faamu hali bi dɛ non ma faamu karamɔgɔkɛ Mayiga jeni ka ɲɛsin Siriki ma karamɔgɔkɛ Mayiga Abdramane Mayiga ne ko siya kɛlɛ mu siya kɛlɛ tɛ sa ne ko o de fɔ hakɛto ne ko de fɔ siya kɛlɛ tɛ nka e hakili la o maaw de bɛ ka siya kɛlɛ don an ka jamana kɔnɔ wa barisabu ka d'a kan n'i y'a jateminɛ maramafɛnw carilen bɛ diɲɛ fantan naani Mali fantan naani bɛɛ la maaw de bɛ fɛ ka o don a kɔrɔ wa. non mɔgɔw t'a fɛ k'o don c'est à dire que juguya ni hasidiya min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani natabaya ani fɛn dunko jugu o an b'o o résultat de ye ninnu ye kɛlɛ ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ o résultat de ye c'est à dire que maaw bɛ ɲɔgɔn kan mais n'u bɛ ɲɔgɔn juguya u tɛ ɲɔgɔn kanu u tɛ ɲɔgɔn fɛ c'est à dire que fɛn fɛn tun bɛ société kɔnɔ fɔlɔ n'o tun ye an ka fɛnw ye minnu bɛ cohésion sociale renforcée olu bɛɛ effritera donc o de nana ni nin ye donc marifa mana na bila olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu taara aventure la n'u taara u ma fɛn sɔrɔ u seginna ka na minnu nana minnu sigilen bɛ u ma foyi sɔrɔ ni nana marifa fili olu ni ɲɔgɔn cɛ jagoya don juguya vérité kɔrɔw bɛ wuli o sitanɛmafɛnw bɛ wuli o kɛlɛw de bɛ don o kɛlɛw de bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ye siyaw politiser an ye an ka duguw politiser minnu ka maaw kɔ don ɲɔgɔn na c'est à dire que c'est ça le fond du problème sinon a bɛ se ka kɛ bolo wɛrɛ bɛ kɔfɛ
a y'a fɔ cogoya min na marifa tɛ dilan Mali la marifa bɛ se ka bɔ kɔfɛ mais o ye bandi o ye fɛn de o ye ça c'est normal c'est à dire que o ye mɔgɔw bɛ marifa feere kɛ n'u état tɛ yɔrɔ yɔrɔ bandiw bɛ na u bɛ n'u ka drogue feere u bɛ n'u ka armes feere donc o de ye toujours la n bɛ ka fɔ jamana tɛ ka jamana fanga ma sinsin yɔrɔ minnu na diyagoya don bandiw bɛ n'u ka trafic kɛ minnu ta ye marifa feere olu bɛ n'u ka marifa feere kɛ minnu ta ye drogue feere olu bɛ n'u ka drogue feere donc diyagoya don insécurité bɛ généraliser aux zones ninnu na voilà n b'a fɛ k'o yɔrɔ de préciser o de fana nana ni fɛn ye an b'a fɔ mun ma ko kulu maramafɛn tigiw n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ko milisiw o de nana n'olu cayali fana ye wa o de don kɛ parce que milice ye autodéfense de c'est à dire que insécurité lakanabaliya kɛlen yɔrɔ la olu b'a essayer k'u yɛrɛ lakana hadamadenw réflexe de don i yɛrɛ b'a ɲini k'i yɛrɛ lakana donc o yɔrɔ de ye milice ninnu création ye milisiw mɔgɔw b'a fɔ k'u yɛrɛ b'u yɛrɛ lakana parce que état tɛ yen ayiwa Kuyate jeni kuma ka di Mayiga Amadou Mayiga ma Kuyate kɛ ne ko e miiri la o ale y'a da maga kuma minnu na o k'a fɔ ko opération fɔlɔ Serval ka tila ka bayɛlɛma ka kɛ Barkhane ye o b'an ka jamana kɔnɔ ayiwa MINUSMA fana ka mission bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ONU ka mission bɛ fɛ k'a fɔ n'a bɛ f'a ma ko MINUSMA ayiwa G5 Sahel fana hali n'o y'a sɔrɔ ko ma sigi sen kan ten kosɛbɛ nka a fana bɛ yen nɔ ne ko olu tɛ se ka kɛ an dɛmɛbagaw ye walasa fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ka na camancɛ an fan na ka dan sigi olu ko ninnu na walasa siya ko kɛlɛ ka na se ka sira sɔrɔ. N bɛ min f'i ye Mayiga bɛ kuma cogo min na an ka jamana kɔnɔ maa caman b'a yɛrɛ dege ni kuma cogo la o ye mɔgɔw bɛ kuma yala yala fɛnw sanfɛ nka u tɛ fɛnw ɲɛfɔ ni Libi cilen ye c'est parce que Faransi ni Harmattan o de donna ka Libi ci awɔ Harmattan fana bɛ Faransi donna ni kɛlɛbolo min ye o kɛlɛbolo tun bɛ i bɛna k'a fɔ Harmattan u ye Centrafrique ci ni jumɛn ye Sangaris u ye Licorne o de donna Côte d'Ivoire kɔnɔ ka Côte d'Ivoire gosi o ni min donna Mali kɔnɔ o y'o wele ko Serval o Serval tila ka na kɛ Barkhane ye n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn o ye Faransi jamana de min ko k'ale tɛ foyi kɛ gansan a bɛ Mali kɔnɔ mun kelen jumɛn na Faransi bɛ Mali kɔnɔ mun kelen na bi Faransi ka nafa jumɛn b'a la Mali a fanga kana don Kidal Faransi ka nafa jumɛn b'o la o tɛ kelen ye munna Faransi maa min bɛ yen bi u ka jamana ko ani jamana wɛrɛ kow ɲɛbɔlen n'o ye ka ministre des affaires étrangères ni fɔlɔ ni ministre de la défense kun don Jean-Yves Le Drian ale ko kabini lawale i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ ko miirindi fila de bɛ yen c'est à dire que jamakulu fila de bɛ yen minnu ma ɲɔgɔn kan fɔ ale y'o fɔ ne dalilu jumɛn ye a ka laɲini ye jumɛn ye parce qu'il faut enraciner l'unité de la République dans la diversité et dans l'autonomie de ses collectivités. C'est comme si, en Jamana, on n'est pas un peuple, on n'a pas le même but, et puis c'est pas la même. Ça dit que c'est pas la, ça dit qu'un peuple invite une fois au tikele, titien Jamana kono. Donc notre tikele, on en est mirna jumaye. Oui, quand on un peuple divers, une même nation. On dit comment? Bolona bla sɛbɛn min na parce que fɛnw filɛ sɔrɔ min na ni mɔgɔ caman fɔ ko siyako kɛlɛ tɛ yen mun na siyako kɛlɛ tɛ yen parce que mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn parce que fɛn min bɛ sen na a dilanna de dɔw de ka fɛn don sinon siyɔ bɛ ka ɲɔgɔn gosi ka ɲɔgɔn faga bi dɛ mɔgɔ ko n y'o f'i ɲɛna n ko kabi lawale u donna tɔɔrɔgu la k'olu cɛci wa mɔgɔ k'a dɔn k'a bɛ fɔ min ma ko la guerre par procuration a laɲini ye ka don mɔgɔw de la k'u fara k'u bila ɲɔgɔn na mais mɔgɔ wɛrɛ de b'a labɛn ka na tugun donc ni jamana ko b'o cogo la fɛn min bɛ yen nɔ ni Mayiga ma faamu c'est que n'a sɔrɔ k'a fɔ ko bɛ jamana kɔnɔ ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ basigi de la aw yɛrɛ bɛ ka wuli ka taa ko lase walemɔgɔ ma mais ni mɔgɔ nana bin aw kan mɔgɔ nana bin aw kan ni sira min ye o sira fɔli tɛ ka kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ jɔyɔrɔ k'a dɛsɛlen don k'o fɔ parce que ne t'a dɔn ko an bɛ bingali de kɔnɔ une agression ani jamana wɛrɛ de bɛ kɛlɛ la e bɛ se ka mun solution bɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma k'an bɛ se ka baara kɛ n'o ye donc n'an bɔra yen sisan fɛn bɛ sen na bi milisiw kelen bɛ ka marifa ta kun kelen min na mɔgɔ minnu ye accord ko hakilina la milisiw de ye kulu maramafɛnw ye marifatigiw ninnu parce que groupe armé bɛ yen o ye accord bɛ minnu ko lakodɔn ni o ye SEMA ni plateforme ye o ye olu bɛ ko le groupe armé nka marifatigi wɛrɛ bɛ yen o minnu wele ko milisiw n'a bɛ ye k'a fɔ ko olu wulila k'u bɛ yɛrɛ lakana mun nana ni mɔgɔ kelen kɔ ka o labɛn parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a fɛn ninnu kalama minnu yɛrɛ bolo tun b'a la Nicolas Norman Faransi ka lasigiden kɔrɔ dɔ de don ale kan to dɛgɛ min don olu y'a dilan mais dɛgɛ min don kɛnkɔnɔ b'a la parce que a daminɛ wagati a fɔra ko dɛgɛ bɛna dilan k'a di fantanw ma ou bien ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye
mais ko dɛgɛ bannen kɔfɛ kɛngɛnɔ donna la ko kɛngɛnɔ ye jumɛn ye u ye fɛn min fɔ ko DDR n'o laɲini ye k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni marifa b'i bolo muru b'i bolo ayi a tɛ gosi la dɛ o de b'a to i b'i lakodɔn k'a fɔ ko i ye groupe armé ye wa i b'i ta ka kɛ n'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ bɛ se ka d'i ma nafolo bɛ se ka d'i ma kabi mɔgɔw nana ye k'a fɔ sisan marifa ko bɛ se ka fɛn se mɔgɔw ma mɔgɔw y'u ka burusu ta ka ɔkɔli bila mɔgɔw y'u ka misiw feere mɔgɔw y'u baw ka sanu ta ka taa marifa san bandiw bolo mɔgɔ caman bɛ yen bi u ye ni wari de bɔra Bamakɔ yan 70,000 60,000 100 ka t'u tɔgɔ sɛbɛn pour que u bɛ se ka ta et kuma na soit armée kɔnɔ walima ka don a bɛ fɔ o ma ko réinsertion accord nana ye o de kama a ko cet accord là est une forme de prime à la violence ko ni bolo bila nin sɛbɛn na k'a tɛ foyi jidi an filɛ min kɔnɔ n'o ni cɛnni ye donc c'est pour vous dire que an filɛ min kɔnɔ tigi b'a la ni tigi b'a la an ka tigi fɔ ayiwa an filɛ nin k'an da maga ni fɛn minnu na o ne ko fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ walasa an bɛ se ka bɔ nin lakanabaliya in na cogo min na bari sabu ka d'a kan fɛn min kɛra Ogosago a y'an bɛɛ dusukun kami-kami an bɛɛ tɔɔrɔ la ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana in kɔnɔ yan fagaliw kɛra mais maa 160 k'u bɔnɛ u ni na a ye maliyɛn bɛɛ dusukun kami-kami ne ko aw bolo fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ walasa ka dan siri nin na bari sabu ka d'a kan an y'a jateminɛ k'a fɔ gouvernement kɔni ye milisi mun ye Dana Ambasago ye k'o ci k'o kari cari ka bɔ yen nɔ ayiwa o hokumu kelen kɔnɔ a fɔra ko fɛn fɛn n'a bɛ fɔ a ma ko kulu maramafɛntigiw ko k'u bɛɛ ci ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ ne ko a fɛɛrɛ dɔ y'o ye wa Maïga avant que n ka fɛɛrɛ d'i ma n bɛ précision kelen di Maïga bɛ ka ne dabali ban généralement Maïga ka analyse ka ɲi mais binta dɔ ye ji min d'a ma n'a ye ji façon min Maïga k'a f'i ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ ko i ka yeta i bɛ fili ba kɔnɔ ko n bɛ ka kɛ Mali centre la a ka hakilinata in de man ɲi maliyɛnw an bɛɛ n'an hakilinata de don o de la a bɛ fɔ ko sigikafɔ ye Jara Maïga wo a bɛ maliyɛn fɛn kɔnɔ k'a fɔ ko Maïga n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna maliyɛn ye mɔgɔ limaniyalen de ye an limaniyalen don kɔngɔ t'an bɔ an hakili kan fo ka an kɛ hasidi ni ɲangu ye f'i bɛ marifa ta ka taa village kuturu ci ne tɛ sɔn ma maliyɛn tɛ se k'o kɛ an b'a dɔn k'a fɔ bandiw bɛ yɔrɔ min na n'o ye région du nord ninnu ye ni marifa b'u bolo n'u b'a fɛ ka bingali kɛ u b'a jateminɛ commerçant ba min bɛ village kɔnɔ ou bien fɛntigi ba min bɛ u bɛ taa bi o de kan ko u ka fɛnw minɛ ou bien u bɛ mobile lajɔ ka mɔgɔw arnaquer an yɛrɛ damaw an bɛ so de la mais ka marifa ta ko parce que ko kɔngɔ bɛ na karisa ye dimiya bɛ na ka taa village ti maliyɛn t'o kɛ maintenant i ye solution mun fɔ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ anw fɛ jeune kunda yɛrɛ denmisɛnnin kunda fɛɛrɛ min b'a la barisa aw bɛɛ ye ɲɛmaa de ye aw ka tɔnw kɔnɔ ne bɛ fɛɛrɛ min proposer o ye Mali société civile parce que n'a y'an bɛ dingɛ kɔnɔ bi an b'a fɔ ko an ka état nagasira c'est parce que société civile yɛrɛ maliyɛn bɛɛ kɔ cari-carilen don ɲɔgɔn ma il nous faut une société civile forte mun bɛ se ka kuma bɛɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ association bɛ yen yiriba kɔrɔ bɛ yen malikuraw bɛ yen faso kanu gawula ma ne ko Maïga mɔgɔ bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka sɔrɔ faso kanu t'i la wa awɔ an y'a ye k'a fɔ o ka gɛlɛn dɛ ayi an y'a ye k'a fɔ ne bɛ se ka mɔgɔ baden de f'i ɲɛna Mali gouvernement min cira sisan mɔgɔ baden de b'u kɔnɔ mɔgɔ baden de tun b'a kɔnɔ maliyɛnw don nka faso u tɛ faso in fɛ an y'a fɔ ɲɛna wagati koronnen don k'e bɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ yanni an ka don jɛmukan in babu filanan ba kɔnɔ bolo mana funu a bɛ da tigi de kan na tigi yɛrɛ tɛ Mali la Mali jama jɛlen kɔ tiɲɛ don dɔw dɛsɛra dɔw suru danna dɔw yɛrɛ a ko bɛɛ buruja k'a bɛɛ nagasi anw bolo bi na faso kanu kɔnɔ an ye min fɔ jamanadenw de kan ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ an ka sigi an ka ɲɔgɔn lajɛ bonya ni karama kɔnɔ an k'an yɛrɛ ɲininkali sanuma la anw yɛrɛw ye jɔn ye an bɔra min an ye mun kɛ ɲuman na an ye mun kɛ juguman na i mana sira o sira ta jamana kɔnɔ an k'o fɛsɛfɛsɛ an bɛ lihala jumɛn an bɛ bɔ a la bɔcogo jumɛn na mais an k'o lajɛ ni anw yɛrɛ ka ye an kana lajɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka ye mais ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan i b'a dɔn fɔlɔ gɛlɛya bɔra min a nana nacogo jumɛn na k'a sen k'a ye donc o de la i bɛ se ka fura ɲɛnama sɔrɔ a la c'est pourquoi an bɛ bɔ kuma la o yɔrɔnin de la comme Imam Mahamudu Diko y'a fɔ cogo min a ye Ogosago kuma min fɔ tiɲɛ la a ɲɔgɔnna delila ka kɛ an ka jamana kɔnɔ dɛ farajɛw bɛ don an ka jamana kɔnɔ u ye ko kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye u yɛrɛw y'a sɛbɛn ten o gafew bɛ yen farajɛw yɛrɛ ye min sɛbɛn mais a ko an dala mɔgɔ min na k'olu bila ɲɛmɔgɔya la k'olu de bɛ a ko jɔrɔ dɛ
waka kese b'u bolo donc soso tɛ se ka so faga man dilan kuma la teliyala Mayiga kuma la teliyala barisa b'u ka d'a kan miniti 10 dɔrɔn de tora an bolo an ka jɛmukan in kɔnɔ c'est-à-dire que n b'a fɛ ka fɔ Ouagassogui ko min kɛra a bɛ digi mɔgɔ la a tɛ bɛn mais ne balimakɛ ko k'ale yɛrɛ bɛ siga ko maliyɛn tɛ se k'o kɛ ne ko maliyɛn b'o kɛ o c'est-à-dire que Ouagassogui an y'o de ye mais maliyɛn minnu bɛ ka jamana nafolo choix ni min b'a to k'a fɔ maa hakɛ min bɛ sa Gabriel Touré la maa hakɛ min bɛ sa Minɔgɔ la Bamakɔ yan ni village la parce que dɔw y'u ka wari karaba maliyɛnw de y'o karabaw mɔgɔ caman bɛ ka sa n'i ye ICOMA ninnu ta n'i ye régie de chemin de fer hali n'i ye EDM ta bibi na maa caman bɛ sa funteni fɛ u tɛ courant sɔrɔ u tɛ ji sɔrɔ mun de don bon maliyɛnw de bɛ k'o gérer han o maliyɛnw i ɲɛ b'o la dɛ o mauvaise gestion o ni minnu ye marifa ta a bɛɛ de ye kelen c'est-à-dire que très rapidement maintenant ne tun b'a fɛ ka yɔrɔnin min fɔ par rapport aux solutions solution in fɔlɔ ye min ye n ye min f'i ɲɛna il faut que nous ayons un état fort c'est-à-dire an bɛ ka mankan min kɛ Kouyaté bɛ kɛlɛ min kɛ nin ye ale de bɛ k'a fɔ mais est-ce que an ka gouvernement bɛ k'a fɔ bi bi na France i ye document min d'a ma nin ye an tɛ nin signer parce que a tɛ Mali arranger MINUSMA Aïna, accord. Moi, l'accord de le comment on appelle, au cas, c'est bien miniato, MINUSMA bien. Ni a kalan, il a pas de photo baralaya. Mais ne m'a dit que le gouvernement est qu'à foko bon, a mission flénée, a mandat flénée. Ben on va minka ni nintita. Mais ne moi yo, aïe, ne m'a fait qu'à au de la dit mango état de dos. Ça veut dire qu'il faut y janfara. On se regarde droqué. Mais était qu'à boy nona. Et en bɛ dan tɛ k'a fɔ janfa bɛ yen an tɛ bɔ a kɔnɔ. An tɛ bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ Kouyaté kuma la teliya la e bɛ se ka mun de fɔ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ jɛnɛ an da maga babu filanan na. Fɛɛrɛ min b'a la dɔrɔn an ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔ ma. Kosɛbɛ. Ni kunnafoni jɛlen dira tiɲɛnikɛla minnu bɛ faso jɔdaw kɔnɔ u ka gɛn ka bɔ yen mɔgɔw ka sɔrɔ ka bila faso kɔnɔ minnu n'an bɛ jɛ Faransi wo MINUSMA wo ka nin bɛɛ daga bɔ yen ni nin bɛɛ daga bɔra an man yɛrɛ ma hɔrɔn sɔrɔ a solution filɛ nin ye. O ye hakilinata ye. A solution filɛ. O faamuyana kosɛbɛ. O faamuyana kosɛbɛ. Ayiwa jɛni jɛmukan ye jɛna a ka ɲɔngiri sa an bɛna an da maga fɛn na mun bɛɛ b'a kalama barisa b'u ka d'a kan an ka jamana ɲɛmaa ayiwa a ye sigikafɔ dɔw labɛn a ye diinɛmɔgɔw bisimila palais la a ye politikimɔgɔw bisimila palais la ayiwa a bɛ fɛ jamana in ka basigi halisa ayiwa ne ko aw yɛrɛ fɛ wo o hakilina mun taara jamana ɲɛmaa fɛ hakilina ɲuman de don wa walasa ka an ka jamana in ka a basigi halisa n'o bɔra yen nɔ an bɛ sɔrɔ ka an da maga Mali gouvernement ɲɛmaa mun ye Soumaïla Boubèye Maïga ye ale kɔni ye walan sɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka jɛmukan in laban n'o ye. Mun ye Boubèye Maïga ye Boubèye Maïga y'a fili parce que jamanadenw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ mais Boubèye tali t'a yira k'a fɔ an ka jamana problème bɛɛ résolu la kuma n da bɛna maga o yɛrɛ de la ne ko ale taalen de bɛna to k'an ka Mali problème bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ. Boubèye tali tɛ kɔrɔ tɛ ko Mali ka problème bɛɛ réglé la o siga ka bɔ a nɔ kɔrɔ tɛ parce que système min bɛ yen taabolo min bɛ o gili donni min bɛ n'an m'o gili in bɔgɔti k'o yɛrɛ de détruire an tɛ problème sɔrɔ au contraire Boubèye tali Boubèye b'a ka problème fana ta k'o congo Mali kunna tuguni. Donc maintenant a dun fɔra jɛni Boubèye ka sigi ko premier ministre 5 de nana IBK ka mandat fɔlɔ la. Très bien olu taara kun jumɛn na. An janto an yɛrɛ la ayiwa a bɛna fɔ ko ayiwa maliyɛn den problème tɛ maliyɛn. Ok donc n bɛ bɔ kuma la o yɔrɔ de la olu bɛɛ taara kun min na o dɔnnen don. Kouyaté e hakilinata ye jumɛn de ye nin koba fila in na jamana ɲɛmaa ka laseliw jabarani kan o ni ayiwa premier ministre ka walan sɛmɛni. Musa Traoré coup d'état bɛ k'a la wagati min na k'a ka fanga firi a tun bɛ nin kelen de la Alpha Umaru Konare nalen Alpha Umaru Konare maa bɛ se k'a fɔ k'a fana bolila ka sababu kɛ a bɛ taa wagati min na o y'a sɔrɔ a bilennen don a tigɛ Amadu Tumani Ture o ka fanga firila k'a to nin kuma kelen de la o kuma kelen o de bɛ Ibrim Boubacar Keïta da a ko concertation o ye ka taa maanifin hakilila dɔn ka se ka baara kɛ n'a ye nin fɛn o fɛn filɛ nin filɛ k'o fɔ ka na bila bi Ibrim Boubacar Keïta la u bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ a y'o ka taa u yɛrɛ lajɛya ka taa u fɛla de fɔ c'est comme kuma fɛn fɛn filɛ ka fɔ Mayiga fɛ sisan n'o ye kɛnɛya tɛ yen kalan tɛ yen kungo banna yirijugu bɛ yen fɛnw bɛ yen olu kuma ni fagali fɛn fɛn senna nin u b'u sigi jama ɲɛkɔrɔ de k'a fɔ jama ɲɛna a bɛ k'o fɛn fɛn fɔ peut-être tiɲɛ tɛ u ka n'u kun sigi ka kuma ninnu y'o de ye c'est pour vous dire que Amadu Tumani Ture bɛ taa wagati laban minnu na o y'a sɔrɔ mankan min bɛ Kati n'a ye Kati musow bisimila o kuma kelen kɔnɔna na yɛrɛmajɛya kumaw de tun bɛ Amadu Tumani Ture da bi bɛ ka taa mɔgɔw sigi k'o kuma kelen de fɔ ka tila ka f'u ɲɛna tugun bon nin baaraw de bɛ an ka tɛmɛ n'o ye baara minnu sababu ye bi an filɛ nin ye kɔlɔlɔ min kɔnɔ o sigikafɔ bɛ na mun ɲɛ.
Maiga Amadou Dunga Maiga eko cogo jumɛn hakilina ta ye jumɛn de nin ko kan dɛ ala ka jamana basigi ala ka malon bɛn kelen ma Ibrahim Boubacar Keita amna ta mun de fa ye Modibo Siribo ni Mamadou Diko ni maba minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ma mun fa ɲɛna a bɛɛ fɔra ɲɛna o solution dira Ibrahim Boubacar Keita ma o kama malon bɛɛ sigi an bɛɛ ka bɛn kelen kan c'est-à-dire que assise nationale n'an bɛnna o kan gouvernement d'union nationale ka kɛ ale yɛrɛ a bɛ se ka to président la dɛ mais a ka gouvernement in to ka baara kɛ ni olu ye o gouvernement de bɛ i bɛ ka ta kɛ dɛ a y'o don yɛrɛ fɔ ale ta in tɛ dɛ c'est-à-dire que sisan i b'a dɔn gouvernement tɛ yen a ka assise nationale a ka mɔgɔw wele ka assise nationale kɛ olu ka gouvernement d'union nationale bila en place olu de bɛ taa baara kɛ sisan ka solution proposer olu solution in na n'u ko gouvernement kura de ka sigi o gouvernement ka sigi an ka taga Abdramane Maiga kuma laban bɛ e bolo sa barisa ka d'a kan an ka wagati sɛbɛ corona voilà ne b'a fɛ ka min fɔ c'est à dire que concertation min kɛra jamanatigi fɛ c'est à dire que tugutugu bari de don jamana ɲɛmɔgɔ donc ne fɛ tugutugu bari de don tugutugu bari don mun na ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka département ministériel ninnu ani institution fɛn fɛn bɛ olu bɛ baara jumɛn na parce que n'i ye haut conseil économique et culturel lajɛ normalement olu kan ka se que c'est le meilleur cadre de concertation pour que degun fɛn bɛ duguma k'olu la yɛlɛ mais concertation min bɛ ka kɛ président fɛ ne kɔni fɛ foyi tɛ se ka bɔ a la parce que baara tɛ ka kɛ c'est à dire que u bɔra télé la ka ɲɔgɔn réunir dɔrɔn ka kuma bɔ ka maaw hakili ja bɔgɔ sinon ne ɲɛ t'a la fɛn min bɛna bɔ a kɔnɔ concrètement mais filanan n'o ye même révision constitutionnelle min bɛ yen ne ɲɛ t'a la concertation min bɛna kɛ révision constitutionnelle la si normalement avant concertation kɛra à la base c'est-à-dire que révision constitutionnelle c'est ka kɛ ni sanfɛla ye o a bɛ daminɛ duguma de c'est-à-dire que maliyɛnw depuis village ni fɛnw na olu de bɛ wuli ni k'a tugutugu ka bɔ ni degun ye fo ka yɛlɛ ka se sanfɛ donc je peux pas comprendre que aw bɛ constitution dɔ labɛn sisan aw b'a lajigin o tɛ se ka ɲɛ o maintenant premier ministre ka tali bon je pense que ça a permis ka dugu la calmer parce que mɔgɔw wulila dinɛmɔgɔw wulila non dinamo wila ma fɛn fila ɲini ayi u ma fɛn fila ɲini u bɛ fɛn kelen de ɲini u ko premier ministre ka taa bon ne fɛ o ko ti maintenant n bɛna min fɔ ayi n bɛna min fɔ ka fara o kan c'est à dire que premier ministre ka taali ne fɛ o tɛ se ka problème ban parce que premier ministre tɛ problème ye problème min bɛ yen c'est un problème de fond juguya de bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ne ye article dɔ kalan kɔsa in na ko o conseil in bɛ sigi ko n'o sigira dɔw ko n'o k'olu t'o reconnu Mamadou Diko a intervenu aujourd'hui. Il faut écouter. Il va reconnaître, il va les aider parce qu'il y a un mandat. Ibrahima Kebe n'ale ton ɲɛma ye ton mu a bɛ f'a ma ko faso kanu ayiwa Kuyatɛ fana tun b'an bolo kɔrɔ sa Sidiki Kuyatɛ ayiwa ale ka ton tɔgɔ ye Jiriba Kɔrɔ o tɛ wa voilà i ni ce i ka nin weleli jaabi la ayiwa Maiga fila fana tun b'an bolo Amadou Dunga Maiga ayiwa ale ye secrétaire général ye ton kɔnɔ sa a bɛ fɔ min ma ko Gawo Lama Bɔrɛ ka sɔrɔ ka laban ni Maiga kɛ wɛrɛ ye sa n'ale ye Abdramane Maiga ye ale ye ɲɛma ye tɔn ɲɛma ye a bɛ fɔ tɔn mun ma ko Malikura ayiwa limanaw an bɛɛ mago bɛ tɔn ɲɛma tɛ secrétaire général ayiwa kana problème créer da a bɛ faamuya o cogo in na an b'a aw fo ka wale ɲuman dɔn Serifila kanubagaw nin de bɛ fu siri bita in na sa an b'a aw fana fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ka cɛsiri la an bɛ segin k'a fɔ aw ɲɛna fana ko nin jɛmukan in kɛra tasibila ye k'a ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛba ma mu fatura ni ale Elhaj Buna Anyang ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ halisa ala ka a dayɔrɔ suma aw ni ce aw ni baraji merci beaucoup aw k'an bɛn merci beaucoup alors Kébé